Bi sɔgɔmada in na kabini nɛgɛ kanɲɛ 5 tɛmɛna ni miniti 30 ye Kankaw san mara kɔnɔna na wolomasiri tabaw dagayɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko 23e régiment Falaye bin taara kɛ ale kan a ma bɔ fosi fɛ min ye marifakan kɔni ye Sangaw y'o mɛn k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 5 n'o ye 5 heures du matin tɛmɛnen ni miniti 30 ye fo ka taa se sɔgɔmada kanɲɛ 7 ma mugukan ale kɔni tun bɛ kan in kɔnɔna na kosɛbɛ kɛlɛ in a guanna i n'a fɔ an ye kibaruyaw sɔrɔ cogo min waleya in Sangaw olu sɔmin'a fɛ a mɛnna sabula kabini sangɛmɔ waati n t'a dɔn ni hakili b'a la dugudenw bɛ ka kibaruya di k'u b'a fɛ ka bin san kan u b'a fɛ ka bin san kan san yɛrɛ k'a daminɛ san Falaye ka taa se Jene ka taa Kuakuru ka taa min ye Ɲɔnɔ ni Segu marabolo ninnu bɛɛ lajɛlen na k'a ta fana san fana fɛ ka kɛnparana kɛ ka taa min ye Tomiya Bɛnɛna ninnu bɛɛ lajɛlen Mali ni Burukina dancɛla Falaye nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na dugudenw b'a f'i ɲɛna don o don k'u ɲɛ bɛ Bamacɔri ni wale kabaw la armée fana b'i se la Falaye sabula min ye Tukɔnɔ dogoli yiri sanfɛ dogoli yiri jukɔrɔ dogoli ka t'i bɛlɛn kuma o kuma de bɛ k'i meru o tigi ye man di nka o la sa bi de sa u y'a b'u yɛrɛ la ka na kɛnɛjalan kan min ye armée ye ale dagayɔrɔ min bɛ yen n'o ye 23e régiment ye lieutenant colonel Al Umarani a n'a ka cɛdenw a ma bɔ foyi fɛ Falaye kisɛ kɔni de cira sa kabini heure 2 bɔɲanko marifakan bɛ taa da tuma min o y'a sɔrɔ su kɔni bɔrɔntɔlen don fan caman fɛ min ye wolomasiri tabaw ka kan kɔnɔna ye Falaye Al Umarani n'a ka cɛdenw olu ye kimɛli kɛ o y'a sɔrɔ sa pankuru ale ma don kɛlɛ kɔnɔna na tile waati min na ni nɛgɛ kanɲɛ bɛ 8 sɔrɔ pankuru ye nɔbɔli daminɛ ni a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw ye Falaye min ye an ka pankuru caman Sangaw olu ɲɛ sigara olu ma u ka kabakolo la bi Falaye sabula o fana y'a damana ko ye kɛlɛ in kɔni kɛra cɛsiri ni timinanja wulikajɔ ani min ye mugu ci sabula kɛlɛ in fanba Falaye a kɛra duguma de koyi terɛnjɛ don ninnu nana de kana don kan kana firi kan kan u firilen kan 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 kɔnɔmɔgɔw fana se ye fɛn fɛn ye u y'o ta u y'o kɛ ɲɔgɔn kan Falaye ɔ kibaruyaw kɔni y'a jira sa k'a fɔ fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ su bɔra nka min ye Bamacɔri ni wale kɛbagaw ka su mɔgɔw ɲɛ sigara mun kan n'o sɔrɔ su yɛrɛ ye o bɛ taa se 40 ma nka san ka kabini ko in daminɛna san kɔnɔna na san marabolo san Tɛnkudugu n'a Bolomadadugu wulikajɔ bɛ ka kɛ a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sabula min ye armée ka gosiliw ni pankuru ye o tora senna yɔrɔ caman maa caman de bɛ ninnu na Falaye u ye min ye motow bila k'a fɔ k'u bɛ duuru don fiɲɛ na o motow o minɛnw ani minnu fana sara komi anw tɛ su yira anw kɔni Falaye ne bɛna fɛn dɔ fɔ an lamɛnbagaw k'a faamuya bɔlɔlɔ sanfɛ baara in ma nɔgɔn dɛ fɛn caman ka di mɔgɔw ye u ɲɛ k'a ye nka n'anw y'a kɛ u b'an ka pagew datugu hali ka Bamacɔri kabaw tɔgɔ fɔ u tɔgɔ jɛ kan tubabukan na bɛɛ bɛ min dɔn n'i y'a fɔ i bɛ kungo sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ nin bɛɛ ye baara in gɛlɛya dɔw ye donc an b'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna sa k'a fɔ wulikajɔ in kɔni nin fɛn in armée ye u gosi ka taa se fu gosiyɔrɔ da laban na o de kɔfɛ sa min ye lieutenant colonel Al Umarani ye a bɔra ka dantigɛli kɛ tubabukan na ka mɔgɔw hakili sigi san n'a Tɛnkudugu n'a Bolomadadugu ani Mali fan 14 o y'a sɔrɔ maa ninnu kɔni ye jaw sa kununko jaw kunnasinigo jaw san 100 jaw fili fa bɛɛ lajɛlen fɛ nka ko kɛra cogo min an ka lieutenant colonel Al Umarani lamɛn ale min ye commandant ye 23e régiment la Sangaw fɛ a bɛ nanzarakan na. Bonjour à tous, moi c'est le lieutenant-colonel Al Umarani, commandant 23e régiment. Donc ce matin, comme vous le savez, l'ennemi est monté à l'assaut sur le 23e régiment. Donc l'ennemi a été neutralisé et l'assaut a été repoussé avec succès. Donc le bilan est en cours. À peu près une quarantaine de personnes ont été neutralisées par les FAMA. Donc nous remercions la population et nous disons à la population de continuer à rester vigilant et de ne pas tomber dans l'amalgame. Donc l'armée est là, l'armée continuera à faire son travail. Donc on continue à faire nos missions régaliennes. Et comme on l'a dit, le 23e régiment est toujours là. Comme vous le voyez dans la vidéo, on est toujours dans le PC 23e. Donc le camp n'est pas tombé.
Donc on continue à ratisser la zone pour faire les ratissages. Merci beaucoup. Fala ni bela jele kele ko fe sa armée re noye ja Élysée Daouye aya ira sa ka ko wuli ka jo ngara jinim ni efela ma fe han fala yi ka bolo fara munu me noye Al-Qaeda yi o mawde ni bara che jugin ta ganye shi anga wulu masri tabawma aya ira sa ka ko kimelu be sena nala sonama shu kono na konna una nyefoli ke mawye dogongu kibari arabe damne no o fana yi alsa Jean Élysée